Serantolanta ko kun ka Mali la joli ba Athletic Club ɲɛmayaso tun ladu min ta a ka serantolantanaw ye ko ni ale ka tɔn donna ɲina saison ba 2004 ba 2005 ligue phase groupe la a bɛ donbolo kɛ u ye min hakɛ bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 2 la serantolantana mɔgɔ kelen a wari dira dɔgɔkun tɛmɛnen kunnafoni lasera joliba supporter tɔn ɲɛmayaso fɛ supporterw ka tɔnsigi kɛnɛ kan kunu kari mars kalo tile 2 san ba 2005 na joliba dagayɔrɔ la Torokorobugu Bamakɔ Haruna Vieux Diallo joliba supporter tɔn ɲɛmɔgɔ an k'a lamɛn. Prime ko ye vous savez ala kuma man d'an ye réseau kan an ɲɛmɔgɔw an bɛ se k'a fɔ ko denmisɛnninw ye fili kɛ u ye filiba de kɛ mais fili min de don peut-être mɔgɔ min donn'u kan mɔgɔ minnu donna kɔni hakilina dɔ ye k'u lafili o de don kuma bɛ fɔ don min fana an y'a yir'u la k'a fɔ a se t'an ye k'a sara ni an kɛtɔ ye k'a sara fo ni wari in donna an ka compte la don min k'a fɔ ko wari ma don compte la mais a taara ka taa aw dan équipe wɛrɛw ma ka information ta équipe wɛrɛw fɛ minnu u donna u ma don wari dɔ b'u ka kɛsu kɔnɔ parce que u ye donko caman kɛ u ye nafolotigi nafolo bɔyɔrɔ équipe don donc n'o sugu kɛra an y'a mɛn k'a kɛra ɲɛmɔgɔw fɛ danaya la an ta in kɛra wa a ma kɛ ni min b'a fɛ n'an y'a fɔ a ye a kan ka ta kɔnɔna la nin t'an sago ye an k'u sago ye min ye u ka wari bɛ d'u ma ni wari nana u ka wari bɛ d'u ma fo ni min bɔra n'a kɛnɛ ma an mana ɲininka kɔni an n'a fɔ o kuma tɛmɛna kɔni k'a fɔ wari sɔrɔ mais hali wari montant fɔli a man d'anw ye parce que an b'a dɔn an bɛ jamana min kɔnɔ a bɛ se ka na ni ko min ye mais donc ni ko taara cogo min na a bɛ kɛ ten an bɛ dugawu de kɛ ala ka wari in kɛ ka nafa ɲɔ ye ala ka kɛ fɛnɛ u k'a kɛ barika ɲini ye n'ala sɔnna gɛlɛya t'an ni ɲɔgɔn cɛ an y'u ka prime sara k'u ka sara kɛ donc vraiment Dieu merci wa an bɛ don min na i ko bi bureau central des supporters accompagne aussi vraiment ni mɔgɔ ɲɛnɛman dɔ ye o y'an dɛmɛ donc an sera ka se ka prime 4 yɛrɛ fɛnɛ sara prime match 8 na déjà bureau central yɛrɛ fɛnɛ o sara match prime 4 ko wari sara donc o bɛɛ kɛ kun de ye k'a fɔ ko denmisɛnninw ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ni gɛlɛya waatiw nana cogo min na an y'o kɛ sɔnni prime in kana pour que denmisɛnninw ɲɛ ka bɔ sira la wariko la. Joli b'a ka laɲini ni championnat kun cɛra ka kɛ champion ye ka taa ligue la Haruna Vieux Diallo. O de don ni ala y'a nɔgɔya siɲɛ kelen donc n'i ma don san filanan o yɛrɛ ka ça veut dire que i bɛ jigin i yɛrɛ la donc baara bɛ kɛ n'o de ye an donna donc alhamdulilayi on fait tout encore pour entrer et pour que an kana kɛ kura ye san wɛrɛ mais o kuma an ye san kelen kɔni k'a kɔnɔna la donc an fana bɛ se ka leçon dɔ tigɛ c'est pour an bɛ se ka taaɲɛ dɔ kɛ an kɔni ka laɲini ye c'est pour an depuis an ma don ligue la Joliba ka laɲini ye min ye fɔlɔ c'est jouer le championnat pour le gagner donc hali bi an b'o sira kelen de kan ni ala sɔnna. Championnat tagali ɲɔgɔndan 13 tannen kɔfɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Joliba Athletic Club bolo ni kuru 28 ye a ka ɲɔgɔndan kelen bɛ yen o ma tan fɔlɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré Kala Selidon.